Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Johnson Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waliman dɔn marahaba ni nin dana in gosira a bɛ jamana a kunnafoni de maana Johnson Seydou k'a dɔn kunnafoni sana dugu la min kɛra kunu min kɛra kunna sinugo Johnson Seydou k'a dɔn faama kunda ani fanda kunda sɛbɛnnikɛlaw ka wuli ka jɔ kun y'o ye n'u y'a ŋani kaban anw b'a ta k'a bamayɛlɛma bamanankan na faamuyali ani jamana den ka se ka kunnafoni dɔn Johnson Seydou n bɛ n ka bureau kɔnɔ o n bɛ n ka foro la o n bɛ sɔmɔnɔ kurunin kɔnɔ Johnson Seydou walima n bɛ n ka atelier da la i k'a dɔn n bɛ misigɛnyɔrɔ la n'i ka radio ni dulo i kɛrɛ la min ye radio jɛgɛfɔ ye kunnafoni a bɛ lamɛn cogo min nka jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen na kɛ n yɛrɛ ye radio so 100 ani kɔ o de bɛ a maana an nɔfɛ a ka ca o ye se ka to sigidaw b'a lamɛn a ka ca o ye a joli min dɔnna o ye 100 ni kɔ ye awɔ min ma dɔn u bɛ tilen ka ne wele ne tɛ hali dugu dɔw tɔgɔ dɔn komi an bɛ to ka ne ka numéro de fɔ u bɛ tilen ka ne wele ne kɔni y'a sɛbɛn k'a sɛbɛn a ka ca 200 ye awɔ radio so minnu bɛ i k'a dɔn i n'a fɔ Danpa Jariso olu t'a ta direct la Banamakaw kan va Sɛnbara a y'a radio so min jɔ ne faso la an b'a fɔ k'a waliman dɔn olu b'a ta WhatsApp de fɛ tilegan ni ka sɔrɔ k'a sarada va ye wari tiɲɛ e bɛ taa radio kɛ Danpa Jariso maa bɛrɛ bɛ wa buguda ni damadɔ olu bi radio nafa dɔ wa e ma kuma in ci wari dɔ a la n ko ne faso e faso in de ko dɔ kɛ maa bɛ wa Seydou n'i ye n bangebaa dɔgɔya n b'i bangebaa dɔgɔya dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn n ko n faso hali bi faso maa bɛrɛ de tɛ yen n fa bɛ bɔ dugu min na mais moi j'ai été à Danpa Jariso ayi maa di ka dugu tɛ wa Danpa Jariso kelen j'ai servi là-bas ne fa bɛ bɔ dugu min na e ma kuma in faamu dɛ n bɛ misali dɔ f'i ye Danpa Jariso ne taara u ye ne bila jatigila min na sufɛ u nana basi sigi ko surɔfana ka tigɛ ko ji sigi kalo jɛli warawara ɲarɔ kuranko kɔni kuma tɛ n'a sigilen bɛ ne sen kɔrɔ ko a y'aw tigɛ ko ne sina k'an bolo kari basi na la parce que kalo jɛla ale jɛli waa a ingrédient bɛɛ b'a ju la ça c'est Danpa Jariso. Bon alors je prends les gens en témoin je reviendrai nɛgɛw kɛrɛfɛ cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn ko duman Tabatungara makɛ n'o kɛ woro kunba kelen sɔngɔ ye Eclara Segu yo maa bi maa kɔn Segu la Segu yo maa si mais tu as la voix grave on dirait quelqu'un qui pleure micro dalɛlen don wa Jibi i k'a ka go o ye goya da i y'a dɔn dɛ i k'a ka go a ma ja Tabatungara sirajan dama an b'a daminɛ ni belebele ka yamaruya ye n'o ye duwawukaw ka belebele El Hadji Muhammed Silamagan Jara u k'a ma ko ba dankɔrɔba in sigilen bɛ fa ka golo kan bi kuranɛkolo ani kɔlɔsi b'a bolo an na foli ta ni d'a ma dilikaw ko k'a f'i ye dilikaw ka belebele n'o ye Modibo Amadu Kani Jalo k'a bɛ k'i lamɛn ani Bayi Kanu Jalo ani Siribe u sigin bɛ arajoba in bila n b'a la kɔlɔsi b'a bolo kuranɛ dalen bɛ a bɛ k'i lamɛn k'a ye misi dɔw bolola ka na wa dili wa e m'o fɔ joona o n'o tɛ misitigi de don a bɛ wɛrɛ kelen gɛn ka na d'i ma yan ne tɛ wɛrɛ nɔfɛ a ka tura 2 gɛn ka misimuso kelen d'a kan o ko gɛn ka na di yan Bamakɔ yan Sidibe ye ci fɔ k'i ka taa Wali Jawara fɛ yen i kɔrɔ yan wɛrɛ bɛ yen Wali Jawara ko Wali ye dɔ kɛ sa o n'u bɛ min kɛ u k'o kɛ ten Wali du kelen don Wali yɛrɛ tɛ karamɔgɔ ye wa e b'o fɔ ne yan n t'o dɔn ka tɛmɛ i ka di o tuma i ka misi wɛrɛ a filɛ Bulukasunbugu la Johnson Seydou ne bɛ n keleku n tɛ tanu dɔ juru la Johnson Seydou k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau o don sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 3,371 ye a ye dɔ kɛ Johnson Seydou k'a dɔn Maliki Jalo janɛmɛ Maliki Toama a ko i k'a dɔn min ye Adima ye min ye Dununba ye a lamaanen bɛɛ kabini Seydou Kulubali i k'a dɔn sira Seydou kɔni dara munumunu Salo k'u fɛ yen Johnson Seydou i k'a dɔn bɛndɛko la jama fankelen ko i k'a dɔn Seydou fankelen i k'a dɔn olu fana bɛ wuli ka jɔ la Johnson Seydou min ye Moribo Danbɛlɛ ye ale fana ye jɛkulu in a ɲɛmaaba ye i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ hakaja min ye ayiwa sira Seydou ka nani Adima na i k'a dɔn kuma caman de bara k'a fɔ réseaux sociaux kan dɔw ko Adima bɛɛ lajɛlen taara i di Seydou ma a bɔ voter nataw la a k'o tɛ
min ye Seydou ye atise i k'a dɔn Seydou kɔni nana b'u ye i k'a dɔn awa Itoama a ka nani jaru ye nka k'a fɔ de a bɛna kɛ Adama ka candidat ye atise f'u k'o sɛbɛkɔrɔfɔ k'o ladɔn Modibo Dembele ko a ko awa utikalo tile 10 tɛmɛnen min kɔni ye Seydou ka nani ye a jaru ye sabula min ye sɔmi ye u y'a dɔn k'a fɔ Seydou yɛrɛ fanga a b'o nɔfɛ siga kɔni dɔw la jɛkulu min n'u k'a ma ko bɛnkan min ye Adama ye tɔn jolen don dɔw kɔni bɛ Adama yɛrɛ kɔnɔ minnu kɔni ye denjugu de koyi sabula olu kɔni bi yaala maabaw nɔfɛ na ni nana anw fɛ yen anw kelen ka kuma bɛ kɛ sababu ye jama bɛɛ lajɛlen ka tugu kɔ a k'i k'a dɔn kuma min bɛ Adama kɔnɔ denjugu ka kuma don n'o tɛ o tɛ Adama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kuma ye ka sababu kɛ mun ye ɲina a mana tigɛ da o da la Adama ka candidat i k'a dɔn kana se ka o bi ye je connais Josi Seydou dɔ b'a fɔ i da kasa bɔlen bɛ dɔ b'a fɔ a muguri ka kɛ n da o sɛbɛn kelen indicateur de renouveau Jɔnni Sodi k'a dɔn tuma min Adama bɛ nin kuma in na min ye Segu ye jɛrɛjɛkuluba dɔ bɛ Segu k'a ma ko AMP Jɔnni Sodi k'a dɔn jinɛ ni wɔkulɔ tun bɛ jama cɛ la nin don min ye Seydou Mamadu Kulubali Itoama Jɔnni Sodi k'a dɔn a ye Segu sɛgɛrɛ sabula olu tun kelen bɛ ka wele bila a ma anw b'i fɛ bi wa anw b'i fɛ sini n'a fɔra ko jamabɔ ka kɛ Seydou anw de b'i nɔfɛ Jɔnni Sodi jama min bɔra Segu k'i bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn Seydou la a don kɛnɛ bonya n'a karama a tɛlɛmu bɛ ka di Modibo Keita ma Modibo Keita ale de vice président ye jɛkulu in kɔnɔ a nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula min ye AMP Mohamed Lamini Babi o de y'a ɲɛmaa ye mitigi in senfɛ a ye tanu ani wulikajɔ caman kɛ min ye nin sɔrɔ bosoba in ye Seydou Mamadu Kulubali nin nafolotigi i k'a dɔn dɔ kɛra sa jamana sɔrɔ bosobaw n'u m'u nin don jamana joli la sabula maa min sera ka miliyari caman gɛn ka fara ɲɔgɔn kan u kan ka se ka jamana jɔ o tuma olu denkɛniyalen don n'u y'a ye u dalen don a la k'a fɔ min ye Seydou ye cɛ min don a bɛ se ka Mali bɔ bolo la o tuma olu b'a dɛmɛ bi u b'a dɛmɛ sini o ti kan k'a kɔni k'o sɔrɔ Modibo Keita a y'u jaabi bɛnkan Modibo Keita a y'a juru lasa k'a fɔ hakaja jamana den ɲuman bɛɛ lajɛlen hakili ye kelen ye o de ye jamana yiriwali ye ani jamana ɲɛtaa ye o tuma olu bɛ min nɔfɛ jamana kelenya i k'a dɔn a lakana min n'an b'a nɔfɛ vote kɛko ɲuman jamana den ka lafiya sɔrɔ busoli bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ a la o y'olu ka hakilila ye nin kun ye sɛbɛn ye Amadu Jamutɛnɛ ka sɛbɛn don an ɲɛ min salo ka bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tun ne min tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Azalaï Express Fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye rédaction ko a ko yɛrɛ ci kɛko ɲuman ani foli ka kan a ko an ka taa Segu d'a ka gun kan cakɛda belebeleba min n'a sigira n'a kɛlen bɛ jamanadenw wasonako ye bi dun ka fa o sabatili la office du Niger don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ office du Niger a ɲɛmaw u ye ɲɔgɔn ye kɛ u k'o de ma conseil d'administration min ni kun y'a ta ko binani ani seekina ye a kɛra dɔgɔkun furanjɛ in na Segu kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hôteliba min bɛ Segu n'u ko a ma hôtel Jeliba a nana minɛ ni k'a fa tewu tarata tɛmɛnen sabula fɛn min ye maa kalannenw ye maa kologiriw minnu bɛ office du Niger baara k'a lajɛ n'a ɲɛna n'a ma ɲɛ k'a nafoloko jalatigɛ a bɛɛ lajɛlen nana ni ka kɛnɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye office ɲɛmaayaso ye Abdel Karim Konate président directeur général a yɛrɛ tun bɛ yen a ka baarakɛlaw minnu ye directeur technique ye sous directeur bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen hali sɛnɛkɛlaw baara bi kɛ olu minnu ye nin bɛɛ lajɛlen ka maa tun bɛ kɛnɛ kan sali nana minɛ k'a fa tewu ka naloma sigida la an pe awɔ hali bi ya hali bi min il vient de commencer il a fait 6 mois de quoi à l'office du Niger. Mais est-ce que toi tu es au courant des choses? Un peu à l'office du Niger il y a plus de 2 ans. Non, rectificatif. Non. Il vient d'arriver là-bas. Tu as oublié. Et c'est d'où? Non, moi j'ai la mémoire fertile et fraîche. Je te jure qu'un peu à l'office il y a plus d'1 an. 1 an, d'accord. Mais moi, je suis dans la logique de 6 mois, 8 mois. Un peu Mbare Koulibaly. Un peu au dernier remplacé. Oui. Alors? Mais ça ne fait que 6 à 8 mois. Ça, c'est depuis le temps de Ibeka? Le temps de Ibeka. Ibeka ka fanga tiɲɛna a utu kono niye wa. Kalo joli? Ça fait 12 mois. Donc il y a plus de 2 ans. Non. Merde, ouais. Il vient de commencer. D'accord.
sabanikɛla ko a ko Abdel Karim Konate an pe wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu kɛra office Niger kɔnɔ a nana ni k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sabanikɛla ko fɛn min ye baara in ye a bɛ kunjɛ waati min na nin maɲi an ye nin kɛ nin de kɛra fura ye ni nafolo in tun bɛ ka buru ni yɔrɔ in fɛ wari tun bɛ ka caya a damanda min bɛ yen Abdel Karim Konate a ye office Niger minɛ a tɛgɛ la waati min n'a tun m'a minɛ cakɛda tun bɛ datugu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an pe a ye wuli ka jɔ minnu kɛ a n'a ka jɛkulu u ye baara min kɛ office Niger kɔnɔna na a ma dogo sabula fɛn min ye office Niger gɛlɛya min b'a kɔnɔ o dɔnnen bɛ gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye a ko fɛn min ye lakanabaliya ye o de ɲɔɲalen bɛ sabula n'i y'a ye bi malo kan malo sera ka sɛnɛ di sɛbɛnnikɛla ko a ko yɔrɔ caman bɛ minnu n'olu baara gɛlɛyara kosɛbɛ o dɔrɔn dɛ a ko fɛn min ye waati y'a yɛlɛmana malo mago bɛ ji hakɛ min na waati la o bi sɔrɔ nka fɛn min ye samiyaji o bi tila ka na walankata ka k'a la o tuma malo bi kundunu ji fɛ sɛbɛnnikɛla ko o bi kɛ sababu ye malo ni k'u t'u nɔ na caman bɛ dɔ bɔra olu ka sɔrɔ la an pe ko n'o gɛlɛyaw bɔra a la a ko gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ o ye banamisɛnnin minnu bɛ se ka malo fiɲɛ minɛ n'o bɛ ji la ka na u ko de ma maladie cryptogamique maladie cryptogamique i b'o dɔn wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o n'a damanda n'olu kɔni o gɛlɛyaw bɔra yen baara fɛn o fɛn kun kan ka kɛ ka office Niger basigi o kɛra a baara fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye lakanabaliya bɛ yɔrɔ minnu na ka yen sɛnɛkɛlaw dɛmɛ min bɛ se k'a t'u ka lafiya ka dɔ b'u ka ji wari la dɔw yɛrɛ bɛ ka ja u ka ji wari yɛrɛ kɔ pendenkelew aw ta ka kɛ sɛnɛ gansan aw tɛ foyi sara Abdel Karim Konate an pe a y'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen yɔrɔ dɔw bɛ yen ji bɛ boli sira minnu fɛ n'o ye kanifɔw ye o caman bɛ minnu k'u gerenna bɔgɔsiw ani ɲama kun y'u fa ka wuli ka jɔ kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɔ cogo min ji ka boli ka bɔ ba kɔnɔ ka t'u sɔrɔ u sigiyɔrɔ la kilomɛtiri 50 kilomɛtiri 100 kilomɛtiri 100 o kɛra n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔw bɛ yen minnu kun kɛlen bɛ k'u da office Niger kɔnɔ u ti baara kɛ nka office Niger ka so u b'a kɔnɔ climatiseur 4 5 frigo 5 6 u b'u ka so courant office Niger de b'a sara an pe ko a ye compteur bɔ a ye compteur bɔ i yɛrɛ bɛ taa prépayé de ta ka na bila i ka so sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko yɔrɔ caman bɛ yen mobili 3 mobili 4 maa 1 nin bɛɛ taji bi bɔ entretien a n'a fɛn kirikaraw an pe ko k'a bɛɛ lajɛlen de minɛ k'a feere k'a wari kɛ ka yɔrɔ kura labɛn wala nin de ye kuma tiɲɛ ye nin de y'a to an pe a dɛsɛra mɔgɔw kɔrɔ a yɛrɛ tɛ sɔrɔ bilen a ti sɔrɔ téléphone na a ti ye ɲɛna wa hali n'a nana bɔ a bɛ don sufɛ a bɛ bɔ sufɛ ni mun ye an pe ka taa dɛ bon a kɛ bɛ ka maaw de office Niger de seere n'a ye office Niger seere fo a yɛrɛ laban seere la a kɛra kojugu y'a bolo e n'a famana fama dama an pe ko kɔni maa yɛrɛ maa kamana ma guwa wa a ti sɔrɔ téléphone na bilen fo ka diɲɛ wuli bon n'i y'a wele a ka téléphone a fɔ ko ce numéro ne prend pas d'appel inconnu ne ko kuma ko an bɛ o tuma k'an bɛn an b'o da ɲɔgɔn ye o tuma ne tun bɛ to ka garde corps wele ou bien chauffeur olu bɛɛ bɛ répondeur kan sisan u bɛɛ y'u ka numéro falen non il a disparu c'est grave hein ça c'est très grave bon sisan n bɛna chemin filanan min kɛ butigitigi min bɛ a ka carré kun na dɛ n bɛn'o de ka numéro ta n'a y'a tɛmɛ dɔ ye dɔrɔn i ka n wele kɔrɔbɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ office Niger wari min sɔrɔla Abdel Karim Konate ko yɔrɔ kura ka baara hectare 400 hectare 45 ba 45 a k'o de ka baara ɲina 45 000 hectares awɔ hectare ba 45 hectare ba 45 la ba 15 o bɛ kɛ malo ye ba 15 o bɛ kɛ jaba ani nakɔ sɛnɛfɛnw ye ba 15 wɛrɛ o bɛ kɛ timingala ye k'a ta k'a di sukala ma a ka Mali sukaro bɔ ka d'a ma wa Moribani i b'a ɲini Bamakɔ bi ka dɛsɛ GDSM a dalen bɛ kɔlɔ kɔnɔ sisan Segu la hawla o de la ne kɛ o kɛ ka taa Moribo ko ye ko il est en mission mais décidément Seydou moi je te comprends pas du tout mais ne ka maa o maa n'i y'a tɔgɔ fɔ i k'i taara o fɛ yen mais i ye Moribani dɔ jumɛn Moribo c'est un bien public mais non grand grenier du bonheur n k'a fɔ ye jiginɛba de don an jɛ 100 bi don a kɔnɔ ka an balo ta ka bɔ an si tɛ ci ye burukɔnɔma sɔminen man ɲi dɛ le broussard n'a sɔmina c'est pas bon hein
jodi zenu ne ben kele ku ado mbi boni sebanye sebami nu kama la siren sebani keba atwa de ko Abdurrahman Dukure ko akika don abo ministry mi na be abo nginyi nga sira bakuna ani tama kuna jodi se de ka don madam Dambele Madine ikado abo ministry chama nye to akinya soro afle chake damina joni se du ikado ni jamana ta ka laje ikado nye dimi vura do ko dimi vura te samiya ina joni se du ikado tawrote mo na rote sira bana ponze grenedo joni se du ikado yoro bele jile keleme ko foloyi sebeni kala ko ikado ni ministry mi mbe ni mbara nguna ikado damajira kenedo yoro ni bele jile la biye abrata John Jedika do sango san nafolo ba de bita ka di chakeda chamama minunga bara kasira laben walma kasira gla John Sedu walma ni dinga ben yoro ka to gla o chakeda chama de bi jamana ngono nafolo ba de bi duma John Sedu nga samia wo samia John Jedika do Bamako ko na ato bela jele bi noni wor bi ke tugodi abara bi joni bulu John de ka nga bara ke John Jedika do nyini ngali chama be sebene kala ko clé fly na ni sanji lahulata mi maraka shuru Bamako John Jedika do ala de bangi akunya ngatama note hali sura sami nana ba ne video do ye ne kumashi ba Lafia bugu taliko bugudani yoro do be ko checheni ye ngoni ji ye mauka toli de wuli ko ji ye minen jexela ji mana ji ye toli de wuli kana do so kono ka sofa foka toli wuli awo Jean Jésus ka do ni zanda ma do ina sanji barka boina ka cheni barka boina ibe ka clé kana se Ashim Goita cléma Jean Jésus ka do sanji ko ni bishuru tu ma bishuru wa cheni no dandola Jean Jésus ka do ministre mi na bisra ba kuna haka ja ika do na ma wuli ka joke ka chesrike chake da minum be no direction nyi Jean Jésus ka do minum daturle do aka ministère la minum nganga sira kana minum nganga sira deme ina fo autorité routière Jean Jésus ka do ona demanda wuli ka ani abo famiyalla Ageroute journaliste du kalo nunu mbele chake dai nunu nganga wuli ka joke bondala de uti gain ministre bu karabade o ka baraka direction générale des routes Mamadou Namaketa kuma yoromi DGR ayote o ma fi Ageroute voilà DGR AR Ageroute ni mbele jele chake dai minu nga bara nu turule do ka nyeshi sirabama kerengere ne nyana siraba ngara minumbe DGR ou direction générale des routes AR ça c'est l'autorité routière Ageroute voilà mais je connais Joan Sedu nununga posu sirakodo ako minyo Allah il n'a qu'à les virer Joan Sedu o vire mandi ngabi jigi ibeka de la bituguni amona Joan Sedu kado o sana jiye mo fa bangone na ayi kale ke da larsa ko dugsaje ko abebigla ka abebigla halisini fema ibeka on va ko wati dolo na tracteur ke ka bogo ka o bogo ko to ko ka kuna sa na dolo bogo ke lunjigi na ko na entuguni ko dige dunya kandoro ayi rod men vo ya bangoni point bala ani ko were be fait ça taliko ya va investir voilà halisini foi make mais non mais c'est à dire c'est énervant c'est énervant au kera ka discours folo ma mizara la bi ma keme bo mais depuis yene sigara jumaina ibe ka ko ina parce que ibe laidu folo minda ni mo bo asira fe ita to bo asira fe ajoba law ibolodo ambolo ma ama e jona de ajoba law karmu ye mana daniela le kacho ibolodo daba tugara ne bin tega do obike ko ni sebenye ango mi ma nouvelle horizon nyedangura toguna a Traoré ni yaka sebenye toguna ko kele be mishikungola da dugula no fe tokodo parti politique do be munu be tani ka segina u be ka nyoanye ako fe menye shogal ko kala maigay ani Assimi Goita numu kun korata parti politique be ku nyoari iba fo dozo bi sogo nyoari chugomi nala majage ulaba bina karawkula Sebenigala ko akoni ya takalaje shogali ko kala maiga wati minna sigila ka ke premier ministre ye kuma ba munun bora da ayi kuma dofo akosi ka fo badoke mimba to jamana don hakilina ka ke kelenye malikura ko kuma min bora o kasigi senga akode ma assise nationale de la refondation ANR sebenigala ko o ANR min vora na wuli ka joka nga ke ma chamambe munu ngoni ya jira ka fo ni ANR ngoni ye fere de shogal bolo wala saka do fara transition janyaka note deni kera conférence nationale kera forum kera o bela jele jabi be foi mabola o ma shogal bina si ka fo kura jumenge
Sɛbɛnnikɛla ko parti politique dɔw bɛ minnu n'olu ye wuli kajɔ daminɛ kelen far an ka wuli n'o ye Modibo Sidibe ka taa fara Adema PSJ URD ani Parena ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye dunu gosili daminɛ ka ban sabula u y'a jira k'a fɔ Choguel kɔni n'a bɛ min kɛ a ko kɛ kalo 6 min n'o dira o kalo 6 n'o sera u ko seconde kelen tɛ yɛlɛ a kan dɛ olu presselen don sabula transition kalikasiyɛn de kɛra kabi bandaw tile k'a fɔ kalo 18 n'u bɛ min kɛ kalo 18 kɔnɔ u k'o kɛ u ka kalafili labɛn joona u ka taa ka bɔ yen parti politique ka kɔrɔ bɛɛ n'i ka kɛlɛ tɛ yan non je commande pas sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Soumaïla Cissé ale tile tɛ nka parti politique tɔ minnu bɛ wuli ka jɔ ani ta ka pɛrɛn na an bɛ don min na ko bi u kɔrɔtɔlen bɛ fɔ ka taa fɔ k'a to ten u ko n'a y'a sɔrɔ Choguel ka nin lajɛ min n'a bɛna kɛ n'o ye ANR ye n'a kun ye jamanadenw hakili ka kɛ kelen ye olu bi taa nka n'u bi taa u bi taa ni hakilina min ye o de ye k'a fɔ Choguel ka layidu di u ma fɔlɔ k'a fɔ transition kunnama foyi ti fara a kan ni bɛn kɛr'o kan sɔn kɛr'o ma baara min kan ka kɛ kalo 5 in dɔ kɔnɔ o tuma u bi t'o boloda ɲɔgɔn ye u b'o kɛ joona mais baara fɔlɔfɔlɔ min n'olu bi t'o la o ye kalafili ye kalafili ka kɛ joona maire kalafili député kalafili président kalafili ani fɛn min ye kalafili wɛrɛ minnu kan ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen ka labɛn o tuma transition ɲɛma u k'o kɛ ni ka taa ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Adema PSJ ale kelen tɛ sabula an fa to a ma n'o ye Ba Cɛmɔgɔ Sangare ye a kelen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni ka bɛɛ lajɛlen de soroba bi fɛn min ye Asuma a faralen a taara olu fɛnɛ fɛ yen fɛn min ye far an ka wuli ani parti politique caman wɛrɛ bɛ ani minnu bɛ kuma ɲɔgɔnya na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni sɛbɛn kɔrɔ jɛlen bɛ o de ye k'a fɔ fɛn min ye transition fanga ye min parti ninnu a man d'olu ye sabula u kun y'a laɲini k'a fɔ gouvernement ka dayɛlɛ n'o ye gouvernement inclusif ye o ma se ka kɛ o tuma u bilalen bɛ kɛrɛfɛ u niyɔrɔ ka dɔgɔ a la o tuma a ka ban joona min bɛ se k'a to kura ka daminɛ olu ta ka sɔrɔ o dɔrɔn don voilà kunnafoni filɛ nin ye i jɔ ye et voilà le problème gouvernement de large ouverture o kɔrɔ bɛɛ ka don a la min ma don a la journaliste do o ka kɛlɛ kun ye transition ka ban joona ni parti politique dɔ ye fanga sɔrɔ olu bi don parce que politiquement bɛɛ ye suba de ye suba cogo di journaliste do de 1960 à nos jours parti politique de ye jamana gérer oui depuis le temps de pendant 60 ans et de Modibo Keïta pendant 60 ans attendre un an encore ça fait quoi je propose k'a dafa san kelen na transition ka dafa san a bɛ mun kɛ a bɛ fɛn kɛ dɛ mais les partis ont fait kɔngɔ bɛ tɔndenw na kɔngɔ bɛ parti ɲɛmaaw la siège juru banna e bɛ sɔn k'i ka so di maa ma location na san kelen a t'a sara wa e bɛ se wa le Mali compte combien de personnes 20 millions d'habitants il y a combien de partis politiques et ils sont combien o ti tɛmɛ maa 2,000 ba 4 kan merci nɛgɛw kɛrɛfɛ merci j'ai fini Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye. Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Daba Tunkara. Naamu. Ɲɛngoya ti tigɛ b'a fara la. Ayi. I bolo don. Jean-Claude Dukado ne bɛ n gele ku. N bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire. Sɛbɛnni kɛbaa tɔ de ko Yusufu Zɛdi. I k'a dɔn kuma kelen min b'i da. O de bi jɛrɛjɛkulu kelen fana da u ko min ma M5RP. Yohani Seydou. A bɛrɛ ta M5RP. Kɛlɛ jubaju ani IBK kɛlɛli. O de kun ye fanga ɲinini ye. U ye fanga sɔrɔ. Yohani Seydou k'a dɔn sabula min ye Choguel Kokala Mayiga. O min kun y'u ka kalaminɛ o de kɛra premier ministre ye. Yohani Seydou k'a dɔn diminen don. M5 denmisɛnw. U ye ɲɔgɔn ye kɛ ko a bɛrɛ ta Choguel kɛra ayiwa primature ɲɛmaa ye a kan ka démissionner ka bɔ M5RP la journaliste Seydou k'a dɔn hali bi n'a ka bi Choguel bolo d'an bɛ M5 kan denmisɛnw de ko comité stratégique n'a m'o bila o tuma olu fana na tasuma wul'a la journaliste Seydou k'a dɔn ɲɔgɔn ye min kɛra u fɛ o se bɛ journaliste Seydou k'a dɔn Allah Mali bɛɛ filɛ a bɛɛ intérêt ko kɛlɛ Choguel kun b'a fɔ yan ko transition militaire des ministres, des présidents militaires, le gouvernement nommé par des militaires, un CNT illégal et illégitime nommé par des militaires, ko hali kaburu do gardien, ni mi chogo do kube colonel Doblaye. Mais manga masuma biya. Bon, mi mena dabalban. Bon, ni partout yu tanyini. Il faut pas qu'il ko lugen. Mali de bêta. Il faut que le peuple prenne conscience. M5RP. Donde mana ni ko hali M5RP aya laja ani beka ka pesa non ayaye abi beka de fait u ye war dama et aujourd'hui regarde ces gens là
ninnu de bara ka u bɛɛ Choguel nɔfɛ bi n'u y'a sɔrɔ u b'a dun. Joal Sedou sɛbɛnnikɛla n b'o ta f'i ye fɔlɔ ka sɔrɔ kɛ n ta f'i ye MCRP denmisɛnw ka ɲɔgɔn ye u ko Joal Sedou k'a dɔn a bɔ wulikajɔ ni jateminɛ min ye ayiwa projet minnu bɛ yen i n'a fɔ olu sɔminen don k'a fɔ Choguel ko kala Mayiga a b'a fɛ ka dɔ fara cɛmancɛ fanga janya kan Joal Sedou ko bɔnɛ n'a bɔ a la o ti kɛ bi o ti kɛ sini sabula olu b'a dɔn i n'a fɔ dɔn ni tɛgɛrɛ o tuma Choguel bara ka min kɛ bi a bara ka denmisɛn dɔw sara Joal Sedou ka wari ta ka di olu ma olu ka mankan kɛ fan caman fɛ dɔ ka fara cɛmancɛ fanga kan a ko olu bɔra o kalama u bɛ ɲɔgɔn dɔn minnu tun bɛ INTM na bourse du travail la o don ne t'o dɔn o tun bɛ dɔw taara kɛ ka bourse du travail fa ye ko ka dɔ fara transition janya kan a bɛɛ nin bɛɛ ye M5 maa yɛrɛ dɔw fara la M5 labanna ta Jɛjugu laban ye ɲɔgɔn jɔrɔ ye o ne ye nin f'e ye o ne ye nin f'i ye ne tun bɛ ka ɲɛbɔ M5 yɛrɛ fɛ labanna o a labanna ta ne ko M5 an sɔnna u ka IBK bin mais qu'il nous donne un plan B ni IBK binna don min an bɛ nin kɛ jamana bɛ kɛ tan o ma sɔrɔ je l'ai dit waati jan tɛmɛnen na n ye nin fɔ i y'o fɔ plan B bɛ min a tɛ u yɛrɛ dama taara ka bila ɲɔgɔn na bon Ala k'an kisi on va faire un dérive c'est pas bon Joal Sedou sɛbɛnnikɛla ko MCRP denmisɛnw ka ɲɔgɔn ye i k'a dɔn bɔnɛ b'a bɔ Choguel Mayiga la min kɔni ye k'a fɔ dɔ bɛ fara cɛmancɛ fanga kan o kuma tɛ transition o kuma olu ka wulikajɔ ni cɛsiri kun y'o ye kelen wa dabali ka tigɛ k'a don bɛɛ lajɛlen fɔ nin bɛ kɛ nin don ye nin bɛ kɛ nin don ye Joal Sedou k'a dɔn k'o bɛɛ fɔ Mahamadou Diawara Damangile ale de président d'honneur Front populaire des jeunes M5 Joal Sedou k'a dɔn a ka kumaw fɔra ɲɛna kosɛbɛ u y'a jira k'a fɔ kɔni u sigilen bɛ ka Choguel ko kala Mayiga lajɛ i ko suba u bolo jɛlen don M5RP a kan ka fɛn bɛɛ kɛ ka bɔ comité stratégique in na a bannen don ka bɔ min na dɛ o fana y'a dama dusukasi olu bolo o tuma a b'a ka dabali tigɛ olu b'a dɔn a b'a ka fɛɛrɛ tigɛ ka nafolo ta ka di maa dɔw ma jamana kɔnɔ olu ka to ka bɔ ka mankan kɛ ka kule k'a fɔ ayiwa vraiment a y'a lajɛ ka dɔ fara cɛmancɛ fanga kan Choguel bɛ min ɲini bi o don olu ɲɛ b'a bolo ja la awɔ nin kun ye sɛbɛn ye faut faire attention à tes mots. Et pourquoi? Qu'est-ce que j'ai dit de grave? Koko Choguel be ka wari ta ka di Manganjila Numa. Ne m'a fɔ ko ye. Il faut te méfier. Hein? Non, pas du tout. En effet, les jeunes du M5, écoute-moi ce que je te lis la phrase. En effet, les jeunes du M5 sont convaincus que le Premier ministre est en train d'instrumentaliser des jeunes pour soutenir la prolongation de la transition. Aujourd'hui, Maclao, il est en train de payer des jeunes pour qu'ils appellent les Maliens à soutenir son projet de prolongation de la transition. C'est dans quel journal? Le journal s'appelle Le Prétoire. Bon, Idrissa Amidou Touré, en cas de cas, il faut aller au Prétoire. Non, n'enflamme pas les choses. Ça, c'est rien. Je n'enflamme pas. Toi, ton problème, c'est ça. Pourquoi? Tu sais pourquoi j'ai fait ça? Parce que Kunungo, nyeba la enine article do foya. Dosna ko tate ko ka photo ko la ko bla réseaux sociaux. Quel article? Article mais. Anye fin do foya politique ga. Vendredi. Nyeba la page do bata ka photo bla la ka bla réseaux sociaux ka. Bon, enine puma kamba la. Nanye puma foya no lutaro bla réseaux sociaux ka. Na kungo wulila. Non. Il faut faire attention hein. Attention côté à sa farana. Kana na nja wuli fo ma foya. Il n'y a rien, on n'a rien dit de grave. Vraiment. Où il y a les réseaux sociaux, où il y a les réseaux faits, ça, c'est pas mon problème. En tout cas, ce qu'on a dit, nous, c'est qu'à transformer. Bon, avis à tous les progrès. On va les réseaux sociaux, on dédé, parce qu'on des réseaux sociaux. On va les taka, mine, taka. Voilà. Que tout soit clair. Il y a donc, Dougouba d'affaires, Dougoumisani. À Bamana. À fond, on va venir à Bamako. Ni min de ku fere o be fura fere yaro aka ma bebenna je t'avais prévenu anga temi sur Amazon. Nam ni dongli dala sanata jaraye kabo choribu on ve beledugu same samba chekoroba dale fle same kulujula atita ati machi ni dongari indara bine hakeli jigi chekelena Amadou Toumani Touré alama hine san 2007 wati mina atete bina tako flana nyini Odo, ma min b'a ka kunnafoni di ɲɛfɛ Seydou Sissouma a sigilen bɛ DFA la
Shogel Kokala Maïga, professeur Tchemoko Sangare, Alou Badara Magalou, nous de Kunyaka Tchengana Tchenganaouye, Mounouye campagne Menataï. Ani Djongouda, Amadou Toumani Touré, Odo, Ayet Takokele de Keka, Ani Mahoma Pmenyana, Aya Sigo Kun Takokele Kawili Kijokelo. Au quoi de Kara Troyam Port d'Ali, au quoi de Kara Talo Port Glali. Nga continue wa. Ah bon? Au quoi de Kara, Atete Bougou Chama Joli et Nyamana. Au quoi de Kara, Hôpital du Mali Joli et Amadou Toumani Touré. Nga Tadewa. Akainti. A tobe ngono sa. Mo ba don de 1960 kana bla bila no ye ma minja anu fo no ma be mi ma ni kala president do mi be atete tanwana ke asi furada ma kana bla bila bi aye mi nge jamana kono aye mi ngla mali kono mama ke Modibo Mahmoud Keita ma parce que kuna jarani Modibo ya soro mali soro ka dogo ale ya soro mali soro ka bo aye mi nge Modibo ma ke amake ango tien fo cimenterie Diago la première cimenterie à Diago c'est atete Ebrakata Rodjan, Joël Sedou, Kanam, voilà, c'est lui. Amo, césarienne, césarienne gratuite. Oyali. Non. Sida be mamununa, ka fura duma, ka sida kumbe, bi sida ko pima bifo malba. Ayi ta mebli. Amadou Toumani Touré. Bon keo ke ka dongili me, hakili bi jigi le soldat du développement. Amadou yo, Amadou yo, John di raison. Fala maison, Amadou yo, Amadou yo, John Diereso, Fala maison, Ani Demanyuma, Lobo, Kabako, John Sedou, Malikono, Dugutem Malikono kwa ka dogon, Muso Mati Sejo Dugumina, Alakama, Alana Kirache, nga President Musa do temana jimane ngona, me kiri bo warju dila nangunya do angunya atete tue akasa mugange nyanguma ba soro andeme na Senegal la andeme na Côte d'Ivoire na ati ma kuma de men ko o sanjana ne go yahili bala ne ka association agir on dara mo soutien nyini yahili bola etala de men nyini on dara de men nyini ne go halbi Jula disait nous ne bengele ku mbi boni se benye sebe minuka ma indépendant Jobaulo le de soutien est-ce que le président la musola autant le de soutien il est ka bi ke président watimina ne nye de aye atete kele ka patronat du Mali siège jo à inauguration atete kumbe mamunu kume protocole là Mali premier ministre okunye carte d'invitation da bema ne kumbe en tant que journaliste pour représenter Djegafo a do ne nye de ayi ibe kaka bazin styling min ganda tigele do ka bolo do aka a baga de pima kana wala a ko pigele do nyere nye en tant que journaliste tellement ka ko ko fa ka ko pige awo ça c'est fait sous ko bena wati sous ATT yo te dumbi boni sebe minuka ma l'indépendant sebe ni keba atwa de ko Mohamed Haidara shiruka ko yo ni so di ka don idama na jachugo chugo ka kinya bi da o de nywande procureur indenen do inspecteur du trésor Issa Sinayogo yo ni so di ka don ko je neka mami ngani ya bokata bi madame le ministre des transports Martinez Sissoko yo ni se du ni njen nganama ikado kuma do bada aye wuli ka jo boloda ninga lettre ka nyeshi kiritigalo ma ka lettre ka nyeshi jamana nyemo ma yon se do ka na nyefolike milliard keme ani milliard binani ko de tara janjanga werefe akara nganamu ani shoni opma ukan nobo Joan Sedikado, madame le ministre, aye nguma minge akwa hal ni syndicalisé ini sharatuku bita nyenyini Issa Sinayogo ikado awa ministry aye ngane jirake awa kiritigalo fe komini 3 tribunali Joan Sedikado Issa Sinayogo abita apuma bi ubita nyinga dalakana nguma mbori da dalu juma mbi bolo milliard keme ani milliard binani ni da batara wari ikado aye mivo abitalike ka nyeshi mima Joan Sedu akunvora wasira do kanga gla kabo kai kata sandare kilometri kemeni bisaba ani duru o wari kasabi biti jo milliard bishegi ani duru Joan Sedu ka don osugublo ko kera benganye bengami no kera Africa lo kle kono don sa 2021 Kovek Mali ani jamana ni nywaje ikado bare nganga keka ban abakalo bisaba ani woro kono Joan Sedu ka da awari bita jamana ka wogande kono marché sabana Joan Sedu ka
filanan o kun ye a wasira ko ye sira min n'a bɛ bɔ Banakɔrɔ ka taa Joro Jɔn Sodi k'a dɔn kilomɛtiri 45 a ko k'o sugubulo fana kɛra bɛnkan janvier kalo tile 12 san 2021 entreprise EGK i k'a dɔn wari kasabi bɛ t'i jɔ miliyari 22 a n'a kunkanfɛ journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko wari fana kun kan ka taa budget national la min ye san fila baara a kan ka bɛn mɔ sugubulo sabanan a ye min fana fɔ o kun ye sira dilan ye min bɛ bɔ Seware ka taa Moti kilomɛtiri 10 Jɔn Seydou a ko sugubulo taara ka di bɛnkan fana na EGK ma janvier kalo tile 18 san 2021 miliyari 30 ani miliyari 2 a n'a kunkanfɛ Jɔn Seydou k'a dɔn bɛnkan na min ye sira in ye a kun kan ka ba kalo 30 min kɔni ye nin wulikajɔw ani nin jateminɛ a yirala k'a fɔ a wari kasabi yɛrɛ BOAD o do kun kan ka wari in bɛɛ lajɛlen kɔni ayiwa kaatumu sɛbɛnnikɛla ko a ko nin sugubulo ko kuma min n'a bɔra Isa Da Jɔn Sodi k'a dɔn ka taa fɔ ayiwa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye k'a fɔ de ayiwa a ye nɔminɛli kɛ minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ a da teliyara kojugu nin kuma minnu bɛ yen k'a fɔ i ye syndicaliste ye o t'a la nka jamana kunkanko dɔ bɛ yen i k'a dɔn o wolomani walima ka taa o nkalon tigɛ o ye fɛn ye min di bɛn minisiri Madame Danbɛlɛ Madinɛ Sisɔkɔ Jɔn Sodi k'a dɔn ministre des transports des infrastructures o y'a jira k'a fɔ a ye min kɛ nin ye ko cɛjuguba ye o tuma min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye o kan ka kɛ o tuma a taara ŋaniya jira i k'a dɔn bɔgɔ jɛnɛ kan u ka Isa Sinayogo wele ka taa ɲininka a dalakan na kuma ni kuma min fɔlen filɛ a fɛ n'a sɔrɔla tiɲɛ don Jɔn Sodi k'a dɔn a dira jagokɛla minnu ma minnu b'a kalama u bɛɛ ka kiiri nka ni nkalon don nin ɲɔgɔn na nkalonba k'o tigɛ ka ɲɛsin minisiriso ma Jɔn Sodi k'a dɔn o tuma ni nkalon don a ma se ka dalu jɔnjɔn jira a ka taa kaso la fiya nin kun ye sɛbɛn ye u k'a badenya fɔ o kuma t'a la bilen o an tɛmɛna o yɔrɔ kan sa o nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la dama ne min tɛgɛ don o bi kɛ i kɔni sɛbɛn ye an ko min ma soir de Bamako Fasiriba n'o ye Laya Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Laya Jara ko dɔ b'a fɔ i dakasa bɔlen dɔ b'a fɔ k'i da muguri k'a k'a da o kɛlen bɛ école maître ani kalanko ɲɛnabɔbaw ta ye sabula fɛn min ye écoledenw ka ɲɔgɔn da ye n'o ye duguma kalandenw ye defukɛlaw defu baara bɛɛ lajɛlen daminɛna sɔgɔmada in na Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ defu bi sandalama sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bide fɔra ntɛnɛn utukalo tile 16 san 2021 a fɔra a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye defu ye a bi kɛ a bi fɔ min kɔ o de ye BT ye BT yɛrɛ kɔni o kɛra wulikajɔba de ye école maître ani finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ sabula polisiw kɔni yɛrɛla fa bɛɛ lajɛlen fɛ Mali région na école maître ni k'u bali sabula Choguel kun ye fɛɛrɛ min kɛ ka IBK ka fanga lagosi désobéissance civile do école maître yɛrɛ kun b'a fɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ min bɛ se k'a to examen ɲina o ka se ka bali o ka article 39 Choguel k'a ta sɛbɛla a ka ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana faamaw ye minisiri min n'a bilalen bɛ kalanko kunna n'o ye Dedew Usumani ye ale yɛrɛ kɔnna école maître ma sabula a ye polisi de yɛri kalansow da la fo k'u dalalafin sɛbɛnnikɛla ko école maître k'u gaze k'u dasi k'u minɛ k'u don kaso la ka misi dasi fo k'a ka verre corrigé verre correcteur fo k'a kari u na misi fa sago ye lɔgɔlidenw b'a kan lɔgɔliden somɔgɔw b'a kan gouvernement b'a kan gɛlɛyara a juguyara dɛ sɛbɛnnikɛla ko école maître nana ɲɔgɔn ye bɛɛ tɛ tɛmɛnen kɔfɛ an ka bilan kɛ bilan kɛra école maître dɔw sen karila dɔw mugura misi dɔw ka moto karikarila dɔw ka lunette tununa école maître yɛrɛ nan'u sigi ka jate bɔ i ɲɛ b'a la nin wari min bɛ ka ca an kun article 39 n'a sɔrɔla a tɛ nin sɔrɔ u ye mun fɔ sa u ko an ka stratégie falen o tuma an k'an da kɛ k'an seli fɛn bɛɛ la ka taa an sigi kɛrɛfɛ n'a ye examen kɛ an ti fɛn corriger note kɔrɔlen min b'an bolo n'o ye composition ni trimestre ye an ti note di awɔ o jɔ dɔ bɛ nin na jɔ a mana ja an ti defu corriger an t'a surveiller fo n'a ye mécaniciens ni fɛngɛw ta ka bila a la a ma ja awɔ baliku kala maître fo n'a y'olu bila a la sɛbɛnnikɛla ko maître kɔni ye sɛbɛnni kɛ k'a jira u ka tɔndenw na k'a fɔ defu surveillance petu defu correction u sen d'a la sɛbɛnnikɛla k'o yɔrɔ bɛɛ minisiri min bɛ kalanko kunna n'o ye Dedew Usumani ye
ka fara premier ministre kan u bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛn min ye académie wele ka CAP wele bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɛ ministre yɛrɛ n'o y'a ka secrétaire général ye Kinan Adega ole ye sɛbɛnni kɛ k'a ci kalanko ɲɛnabɔbaa bɛɛ lajɛlen ma région na k'a fɔ bɛɛ ka cɛsiri kɛ min bɛ se k'a to kalan ka kɛ syndicat dɔ bɛ u ko min ma SNEC u donn'o kan k'o nɛgɛ o laban nana tɔw janfa ka sɛbɛnni kɛ k'a fɔ a ka tɔndenw ye o tuma anw sen tɛ nin kɛlɛ in na koyi a ye taa écoledenw surveiller voilà a k'aw ka fɛnw corriger. Tu sais, plusieurs syndicats. Oui. Ils sont plus de 7 à 8 syndicats. Alors, l'éducation. Tu as vu? C'est ça, oui. Ils sont divisés. Non, mais quand tu es divisé, c'est facile de vous détruire. Alors, Nam. Sabanigala ko. A ko fɛn min ye bi sɔgɔmada nin na ye. N'ala ma dɔwɛrɛ kɛ. Premier ministre yɛrɛ. N'o ye Choguel Kokala Mayiga ye. Ale yɛrɛ de bɛ taa defu baaraw nu don. Ministre min bɛ kalanko kunna. Ale yɛrɛ bɛ taa fa dɔ fɛ ka taa defu baaraw nu don. Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen. Defu kɛra bɛ ka daminɛ basigi kɔnɔna na. Ani fɛn min ye defu kɛ ko ɲuman kɔnɔna na. A lakananen bɛ wa a bɛ kɛ école maître sɔnna u ma sɔn defu bi kɛ a bi corriger wa a jaabi bi bɔ pian. Collège moderne Dabatungara, Doumanzana, ils vont faire 100%. Ma vérité, ma vérité, un effectif de 5 à 6 élèves. Non, le 100%. Mais vraiment, ça va pas chez toi. Non, ça va pas chez toi. Collège moderne, ma minininga, avec effectif d'affiers. J'ai donné un boulot pour Akado. Mi boni sebanye, sebe mi nou kama la sentinelle. Jean Ricardo Kolochilik, la sentinelle Kolochilikela. Ricardo Dangoroba, mi nye commissaire Sadio Tumuda. Jean Ricardo Dangoroba, abini kodo jamanana. Troisième arrondissement commissaire Nganay. Idan se n'o fɔra Bambanju i k'a dɔn ani kojugukɛlaw drogue feerelaw Yohane Sodi i k'a dɔn a kelen bɛ ka cɛdenw labɛn minnu bɛna baara ta k'a kɛrɛfɛ min ye funufunu ye sɛbɛnnikɛla ko min ye nin jɛ in ye i k'a dɔn a ye toit min sɔrɔ i k'a dɔn polisiya la a fanga bonyana nin waati kurunin in kɔnɔ Yohane Sodi i k'a dɔn ŋunuŋunu barika bonyalen bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'i i ka kuma sɛbɛkɔrɔ fɔ a ka kɛ cogo min dɔw ko k'u y'a wuli dɔw ko ani dɔ kɛlɛ la Yohane Sodi nin bɛɛ lajɛlen kalo a bɛngalu dɔw ko bɛnbɛn bɛ de siri la kama sɛbɛnnikɛlaw ko a bɛngalu a ko ka kuma min na a yɛrɛ da min ye abo commissaire Tomo da Yohane Sodi k'a dɔn yan'a kun ka na troisième arrondissement na a kun bɛ kalan de la Yohane Sodi k'a dɔn kalan u ko min ma ayiwa cycle de formation brevet d'études supérieures de sécurité u ko min ma EI force Yohane Sodi o ye école internationale ye des forces de sécurité min n'a sigilen bɛ Cameroun jamana a kun b'o kalan de la waati dɔ kɛra Yohane Sodi k'a dɔn a kun y'a ɲini k'a fɔ n bɛna jamana dɛmɛ sabula i k'a dɔn awa maa kalannen polisi kunda a bɛ ɲini ka dɔgɔya o de kɛra a nakun ye Yohane Sodi komi a nana baaraw ɲɛna maa caman kɔni bɛ yen minnu ye troisième a ko ɲɛdɔn funufunu kɔni kɛra sababu ye ka taa ni cɛ caman ye drogue jugu feerebaw u ye caman de minɛ Tomoda kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ faamaw fɛ awɔ Bob ngu kɛra chef Bob ye jɔn ye Kasoboma cellule clé bɛ min bolo sa chef de peloton ça c'est Bob cɛ tu sais i ka nin e m'a f'u taara kaso la mais c'est des termes là-bas on dit chef non n'emploie pas ce terme là ici non je te forme n bɛ k'i kala de awuzu billahi minash shaitan n bɛ k'i kala ka Arbo ni Bob ni non désolé référence désolé tu connais les références non je veux pas savoir Tabatia da ani régie Tabatia da k'a kala siɲɛ 70 kana bila camancɛ la k'a ta camancɛ la k'a gilaki ka taa kini fɛ maa t'o kala abada k'i bɛ don ye wa maa si kɛ ti alimamu bɛ yen alimami jumɛn u b'a kɔnɔ ye 5e da la alimamu bɛ yen 4e da la alimamu bɛ yen premier cabinet alimamu bɛ yen cɛ a ka yɔrɔ in non a b'a ka yɔrɔ in dɔn mais ko c'est une république n'i bɛ yen kalo kelen de bɛ tɛmɛ a bɛ k'i ɲɛna i b'a ko tile 15 bɛ tɛmɛ a fisalen ma i bonya na o oui a yɔrɔ in kɔni mais tu ne comptes pas le temps i t'i tɔɔrɔ c'est que aw bɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a don da a b'a bɔ ta fenêtre min bɛ anw n'aw cɛ o ye télé écran ye n'an y'o filɛ ka ban a tɔ popapo inondation yan fɛ dɛ u y'a don da yan fɛ polisikɛ in kɛ tan anw mako foyi t'o la ni kini mɔna an b'a dun ni dapuma sera an b'a t'an da ni file sera an bɛ taa an si yɔrɔ la a banna tu as envie de retourner
Tu veux retourner là-bas? Mais Tchengana Oudébé, c'est des vrais hommes qui sont là. C'est des vrais hommes. Vraiment. Ça, je t'informe. Sur ce plan-là. Limania Bau, ne fendo dinena, ka fendo maniviana, ka maudoin, mi ninta soro diena kenemaya. C'est des vrais hommes qui sont là. Ah, mais je t'informe. Niti yere sogola. Jakwa toye, o dine nyini ko do ani yelemani wajibi de voilà. Ala kama ko to boy. Ala e toro sima. Ala fo ita do ala ba ke kumina. O chay. Parce que ni se were makiye, ka chunga seli koni, ino nyai. Oh. Dongo do nasongo nyini, takapere yanve, embouteillage de, rendez-vous bemolo, ok. Rendez-vous mimbe. Oye 17h manase rendez-vous. Ni flef yara beto bi weli ba la me o rendez-vous. Jean Sedou, mi ni se, saka nyo na wara ka ka lafia yi. Ay ka fuma cha. Comme ne lafia ne be fe ka taje za. Me hera so ko kele. Ibi sigi nyo de laje sa. Sala me de ko anga hagli to anzigi yona. Ite tele juga dabla. Aleni e ka ta turu kelenge. O te jeli tawra. Kalo kele mbabo. Ma sigeti. Kalo kele mbabo. Kutubu. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Jean Sedou, tomoda. Ikado akatali kalade. Jean Sedou ikado abinata akunye kala min dabo. Abinato de dafasa ka dofara joroka. Jean Sedou nga tato mi vleni nuku bi jama. Ma minu ni ma minu nglale do afeka bla koya. Funu Jean Sedou awulle do koyi. Atejiga bara foka community de fura ka je. Pass. Ni munye sebanye anyemi zalo ka bo sentinel kono akabi bolla. Bita ko anda bla. Pew. Bita mba bla ya sana nga ngodo nywana ami folini tani di anganu ba badoma no ye Ali Ala asigilembe États-Unis bi abanve Bamako ya ana furmuso no ye madame